kanubaga bɛɛ lajɛlen folen ni wagati in na an b'a fɔ bisimila aw ka jɛmukan man di kɛnɛ kan ni o ye Success Film o y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ da ka nɛgɛjuru sira labila u bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di u kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila k'a fɔ ɲɛna an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an bɛ se k'a fɔ don bɛɛ lajɛlen musow ka don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ ni an bɛ se k'a fɔ ten fɛnɛ o fana bɛ jate musow ka don fɛ ni o dɔ ye 8 mars b'o la journée panafricaine fɛnɛ b'o la an bɛ journée panafricaine hukumu kɔnɔna na halisa an bɛ se k'a fɔ wagati bɛɛ lajɛlen musow ka don bɛ se ka laɲɛnamaya o hukumu kɔnɔna de la an bɛ dakun mun ta ni o de ye musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna yiriwali hukumu kɔnɔna na journée panafricaine yɛrɛ ni o ye musow cɛsirilenw u y'u cɛsiri ka wulikajɔw caman kɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa musow bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u yɛrɛ lafiya cogo minnu n'a ɲɔgɔnna caman o dɔ ye journée panafricaine an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw minnu bɛ gadaw la nin wagatiw la minnu bɛ bureau kɔnɔna na minnu bɛ suguw la o n'a ɲɔgɔnna caman an balaka bɛɛ lajɛlen folen no nin yɔrɔ in na an b'a fɔ bisimila jɛmukan in kɛnɛ kan sɔɔni an bɛ nɛgɛjuru sira labila fana a bɛ weleliw kɛ a b'aw hakilinata di an ka dakun kan maa min b'an bolo kɔrɔ ni an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan a fana y'a cɛsiri kosɛbɛ jamana yiriwali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna hukumu kɔnɔna na sifinnaka don ni ale de Aissata Jakite Zaban groupe ale PDG don i ni ɲantuma Aissata i ni ɲantuma ne balimamuso an b'i fo an b'i wele ka na i nana i bɛna olu jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka walawalali kɛ faamuyali bɛ sɔrɔ cogo min na i bɛ se k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye Aissata yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ yanni an bɛ don kuma kɔnɔ sani ka don kuma kɔnɔ n bɛ bɛɛ fo n bɛ Serifila mɔgɔ bɛɛ fo n b'a an lagɛbaga bɛɛ fo bi bi in na ala k'an bɛɛ dɛmɛ ala k'an ni sababa bɛn Aissata Jakite jɔn ye ne ye madame Toure Aissata Jakite ne ye Zaban holding cakɛda ɲɛmɔgɔ ye an b'a fɔ a ma yɛrɛ groupe Zaban an ka baara bɛnnen don kɛnyɛrɛye baara ma an b'an ka yiridenw bayɛlɛma n'an b'u kɛ Zaban industrie kɔnɔna la an bɛ jus dilan an bɛ confiture dilan an b'an ka produit caman lasago k'u bila ka taa kɔ kan pour que africain minnu bɛ yen ani minnu fana tɛ africain olu ka se k'u sɔrɔ cogoya min na ɲuman na donc n'u bɔra yen fana an ye institut dɔ créer pour que ka an ka secteur agroalimentaire ani agriculture domaine dɛmɛ kosɛbɛ k'olu jukɔrɔma don pour que ka filière organiser ka ɲɛ ka coopérative lasigi pour que an ka yiriden kungo kɔnɔ yiriden ninnu ani an ka foro kɔnɔ fɛnw an ka se k'u nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔw la a bɛ bayɛlɛma n'a ma bayɛlɛma ka ɲɛ nafa t'a la parce que cahier de charge bɛ normes bɛ an y'o institut sigi o kama institut yɛrɛ fɛnɛ ni mɔgɔw k'u bɛ entrepreneuriat kɛ u bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ u tɛ financement sɔrɔ u tɛ dɛmɛ sɔrɔ u tɛ réseau sɔrɔ donc an bɛ projet fɛnɛ monter pour que ka entrepreneurs sélectionner ka se k'u dɛmɛ u ka se ka financement sɔrɔ an ka baara bɛnnen don an ka baara bɛɛ bɛ an ka bayɛlɛmali domaine de kɔnɔna kan a faamuna an b'i fo kosɛbɛ an n'an y'a mɛn an b'a mɛn journée panafricaine e yɛrɛ ka faamuya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ i yɛrɛ fɛnɛ ye muso cɛsirilen dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ se ka journée panafricaine walawala cogo di hakilina jiginna maaw b'a faamu cogo min journée panafricaine a sɔrɔla lutte kɔnɔna na comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na 8 mars mais ne kɔni fɛ a man ka dan fête dɔrɔn ma an ka fini don an ka photo ta k'a bila o dɔrɔn tɛ an kan ka journée kɛ de ka hakilinaw bɔ hakilina caman fɛsɛfɛsɛ k'o fɔ pour que musow bɛ se ka opportunitéw sɔrɔ cogoya min na musow bɛ se ka kalan lasɔrɔ cogoya min na musow bɛ se k'u ka baaraw sɔrɔ cogoya min na musow bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na an yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye bi bi in na Mali kɔnɔ muso caman ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye hali minnu n'i bɔra carré yɛrɛ kɔnɔna na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ fruits feere dɔw bɛ tobili kɛ a bɛɛ ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw bɛɛ bɛ cɛsiri ka façon na donc o cɛsiri min bɛ yen ni journée panafricaine bɛ yen an n'an ka jamana ɲɛmaaw ale ni minnu ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni musow dɛmɛli ye an kan ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ an bɛ se ka ni musokulu ninnu bɛɛ dɛmɛ cogoya min na ale na an ka denmusow fana minnu b'an bolo an bɛ se k'olu préparer cogoya min na pour que u ka lafiya sɔrɔ n'u bɛ kɔrɔ
u ka se ka baara lasagolen sɔrɔ u ka se ka kalan kɛ o ye ne ka hakilina ye c'est vrai que an b'a fêter mais a ka ɲi an ka jɛ ka hakilina fɛsɛfɛsɛ vraiment mɔgɔw ka se ka formation don a kɔrɔ musow bɛ se ka opportunité sɔrɔ cogoya min na k'olu don a kɔrɔla la o ka ɲi a ko la kosɛbɛ. n'Ala sɔnna sɛbɛ tɛ kulonkɛ tɛ sɛbɛ sa an bɛ se ka fɔ ten an bɛ kulonkɛ kɛ an bɛ sɛbɛ fana don a kɔrɔ a faamuya an b'i fo i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna muso kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinmuso jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye farafinna yiriwali yɛrɛ hokumu kɔnɔ. I b'a dɔn farafinna base ye farafinmuso ye an yɛrɛ fɛ yen Mali la yan nɔ muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i y'a ye an ka duw basigilen don muso de don denw ye muso ye denkɛ fara denmuso kan a bɛɛ b'an baw de la donc c'est vrai que des fois idée caman bɛ yen u b'a fɔ égalité entre homme-femme mais an ka culture ale n'an yɛrɛ ka taabolo o de y'an ka force an man k'o bila fɔlɔ o bɛɛ bɛ muso de bolo muso ka rôle ye mun ye an ka société kɔnɔna la o ye du basigili ye mais muso fɛnɛ pour que muso ka se k'a ka ko kɛ ka ɲɛ ni du basigira jamana ba bɛ sigi ni jamana basigira ala an bɛ opportunité fɛn fɛn ɲini a bɛɛ bɛ ɲɛ o fɛnɛ bɛ pour que u ka ɲɛ il faut que an falakaw fɛnɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ ka ko in sensibiliser kosɛbɛ pour que muso ka rôle ka ɲɛ an kan ka sensibilisation journée panafricaine yɛrɛ kɔnɔna na ka an falakaw an kɔrɔkɛw ani cɛlakaw caman don a ko kɔnɔna na pour que an ka se ka musow dɛmɛ cogoya min na équilibre ka na sow kɔnɔna na parce que an yɛrɛ ka domaine na an bɛ problème caman sɔrɔ n'an bɛ kuma ninnu kɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye baarakɛla caman bɛ yen u cɛw tɛ sɔn u k'u ka baara kɛ i b'a sɔrɔ dɔw somɔgɔw fana bɛ barrière bila u ni ɲɔgɔn cɛ donc olu man ɲi kosɛbɛ mais ni kuma donna a la n'an ye hakiliw lafalen ni ɲɔgɔn ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ muso caman sɛgɛn u ka baara kɔnɔna na a bɛ jouer yɛrɛ dɔw ka furu kan donc o la an falakaw ale n'an balimakɛw kan ka musow dɛmɛ kosɛbɛ u musow dɛmɛ ani balimamusow pour que an ka se ka équilibre sɔrɔ sinon Mali muso cɛsirilen don kosɛbɛ yɛrɛ de cɛsirilen don hakilinaw caman bɛ yen nka financement ko o man nɔgɔn o b'an jɔ dɔɔnin an k'o yɔrɔnin fɔ o yɔrɔ tɛna faamuya i bɛ se k'a fɔ a jɛra n'a fɔra ko cɛsiri a dɔ ye hakilina de ye nɔ a financement fana bɛ na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ɲɛna groupe Zaban yɛrɛ a hakilina nana cogo di. Zaban hakilina nana cogoya min na ne ye n ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ Sevare Mopti n'i bɛ Mopti région na Mali siya bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ yen Mali la force ba dɔ b'an bolo an bɛɛ bɛ bayɛlɛmali kɛ an bɛɛ bɛ agriculture kɛ ne yɛrɛ ye hali an ka so ta k'a lajɛ sinankunya la mɔgɔw fɛ ne ba ye bozo ye bozo ni kadɔw bɛ kɛlɛ bɛɛ de sigilen filɛ ɲɔgɔn bozo n'a fɔra bozo ye jɛgɛmɔnɔw ye kadɔw bɛ jaba sɛnɛ u bɛ sumanw sɛnɛ ka na u b'a feere Mopti yɛrɛ n'i y'a ta mɔsiw bɛ na ni di ye u bɛ na ni fini ye i b'a sɔrɔ fulaw bɛ nɔnɔ feere u bɛ misi gɛn ne lamɔn'o kɔnɔna na après ne ye agroalimentaire kalan bayɛlɛmali n taalen français n y'o kalan kɛ n kɛlen k'o kalan kɛ à chaque fois n'an tun bɛ travaux pratiques kɛ usine ninnu kɔnɔ n b'a ye n'u bɛ ka an tun bɛ baara kɛ ni pomme ni fraise tubabuw ka filiw caman ye donc o de la an ye n gɛrɛ an yɛrɛ ka yiridenw na kosɛbɛ k'olu bayɛlɛmali ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ pour que ka se ka segin ka na ka n ka entreprise créer a daminɛna tentɔ de donc n ye industrie fɔlɔ créer n kɛlen k'o créer an ye gɛlɛya caman sɔrɔ financement ko la ale ni tun bɛ zira ta fɛnɛ i b'a sɔrɔ zira bɛ bɔ wula kɔnɔ ka na ni cɛncɛn min na donc zira cɛncɛn ma baara ma nɔgɔ i b'a sɔrɔ dabilennin fɛnɛ ni nɔgɔ bɛ na donc an y'a décidé ka coopérative fara ɲɔgɔn kan pour que k'u dɛmɛ u ka se ka produit ninnu lasago donc o yɛrɛ de la an ye institut créer o gɛlɛyaw kun b'an kan financement gɛlɛya fɛnɛ kun b'an kan donc o de la sisan nɔ an yɛrɛ fɛnɛ comme an lakɔdɔnya domaine kɔnɔna na an bɛ projet baw caman monter ka taa partenaires fɛ yen pour que u ka musow dɛmɛ donc an ka projet dɔ yɛrɛ bɛ kɔsani na Mali kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko baara challenge juguman 360 an kɛlen k'a lancer muso 500 o de postulé la projet 500 mais an ye projet 25 olu taara pour que u ka financement sɔrɔ donc olu bɛ ka accompagner actuellement
a financement yɛrɛ tɛ juru ye an b'a fɔ ma ko subvention an b'o de négocier partenaire bolo pour que k'a di muso entrepreneur ma u ka se k'u yɛrɛ labɔ dɛmɛ cogoya min na. A faamuna o hakilina ɲuman ye i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i b'a dɔn baara ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye n'i y'a hakilina ta gɛlɛya b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso a ma nɔgɔ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna ni muso bɛ fɛ ka a yɛrɛ ta développement yɛrɛ hukumu kɔnɔna na gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ i bɛ se k'a jumɛn fɔ an ɲɛna. Ni muso b'a yɛrɛ ta a ma nɔgɔn kosɛbɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ mais n bɛ min fɔ an ka muso kan ka s'i yɛrɛ la kosɛbɛ n'i y'o kɛ hali n'i sɛgɛnna n'i taara ɲɛfɛ i bɛ bonya sɔrɔ i ka baara kɔnɔ. Ne yɛrɛ nali ye Mali la n kun ma furu denmisɛnnin ma kundon kosɛbɛ ka tɛmɛ bi kan ni sɛgɛn caman ye a ma nɔgɔ parce que n'i taara k'i bɛ financement ɲɛɲini hali n'i ka projet ɲɛfɔ hali farajɛla le fait qu'il y ait muso ye a donni mɔgɔw kunkolo la a ma nɔgɔn dɔɔnin donc o gɛlɛyaw bɛ yen o de la il faut qu'an ka société ka muso accepter n'a ka baara ye ale ni ka muso accepter n'a ka compétence ye o gɛlɛyaw i b'o sɔrɔ n'i nana fɛnɛ n'i ye entreprise créer entreprise mise en place document sɔrɔli olu fɛnɛ taa ni ka segin n'i tɛ information bɛɛ dɔn o fɛnɛ ma nɔgɔn financement kunda ne yɛrɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais i bɛ n'i banba kosɛbɛ taaralen ɲɛfɛ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc olu caman ye gɛlɛya en même temps so kunda fɛnɛ a b'a la i b'a sɔrɔ hali ni e fa ye sɔnna a ma n'i furula ka taa cɛso la ko caman bɛ yen i bɛ compromis kɛ pour que i ka équilibre vie privée vie familiale yɛrɛ ka se ka ɲɛ ne yɛrɛ ye denbatigi den 2 bɛ n bolo furulen don kɔrɔbɔrɔw fɛ yen a ma nɔgɔn donc i bɛ équilibre de ɲini kuma bɛɛ pour que i yɛrɛ ka se ka lafiya du ka lafiya et k'i ka entreprise ka se ka to sen kan halisa cogoya min na i bɛ se ka donc stratégie ni dɔw fɔ mɔgɔw ye stratégie ninnu ma nɔgɔn dɔɔnin ne yɛrɛ filɛ nin ye ni ne ka journée ta k'a lajɛ ne ka journée chargée don kosɛbɛ ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la ne kɛlen don ka mɔgɔ dɔ ta o tigi de bɛ tobili kɛ don o don ni midi sera bɛɛ bɛ dumuni kɛ mais ne cɛ ale ka dumuni tɛ bɔ kɛnɛma ale ka dumuni bɛ kɛ so tobi so donc ni ne yɛrɛ bɔra so wulada fɛ ka na hali ne tɛ n changer i b'a sɔrɔ ne ni n ka veste n labɛnnen bɛ taa n sigi fɔlɔ ka jabaw siminanw prépareli bɛɛ daminɛ ni fajiri seli banna ka sɔrɔ ka n kɛ tobili kan ka dumuni labɛn ka d'a ma ou bien ka mɔgɔ ɲini a ka se k'a d'a ma donc o ye compromis dɔ ye parce que n'i bɛ i ka so tigi b'i la i b'a tigi bonya donc o ye charge ba ye des fois i b'a sɔrɔ i ka journée chargée len don i b'o ta en même temps ni kungow bɛ cɛla la i k'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma fɛnɛ ka i mɔgɔw bonya i taara sɔrɔ i kansinamusow bɛ dumuni tila la i ka dumuni tila i b'a dɔn a bɛɛ b'an ka Mali société kɔnɔna na quoi ni i parents y'i lamɔ cogoya min na n'i furula en tout cas n'i ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye n'i tagara cɛlasigi la e bɛ effort min kɛ a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ i kan k'o effort yɛrɛ de kɛ pour que ka équilibre sɔrɔ fan bɛɛ fɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'i laɲini mais i yɛrɛ de kan ka ta ni hakili ye pour que ka o ko ninnu bɛɛ éviter i ma kosɛbɛ i n'a fɔ sisan i ka kuma la a fɛn ninnu caman bɛ walasa a ka nɔgɔ i ma sigi la éducation b'a la i n'a fɔ sisan musomanin dɔ bɛ yen nɔ a ɲɛ bɛ e ka tagabolo ninnu na a fɛnɛ bɛ fɛ k'a ladege i bɛ se ka jumɛn fɔ a ɲɛna walasa a fɛnɛ bɛ se ka don o baara ninnu kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ gɛlɛyaw caman b'a la mais a kana ta gɛlɛya ninnu fɛ a kana a bolo lajigin a ka continuer k'a cɛsiri. ni ne bɛ conseil mun di c'est que ni k'i bɛ kɛnyɛrɛye baara kɛ sisan nɔ mɔgɔ caman bɛ kalanw kɛ i ka sɔn i k'a ɲɛɲini kosɛbɛ k'a sɛgɛsɛgɛ donc n'an b'a fɔ o ma ko formation i bɛ sɔn formation caman ma ni i tagara c'est comme ni exemple ta qui n'a rien à voir salon na sini ne neveu dɔw tagara France ne yɛrɛ ye wagati dɔ kɛ yen nɔ u nalen yɔrɔ Mali la des fois ni denmisɛnninw taara école la u tɛ ɲɔgɔn fo
dɔw bɛ funu u tɛ foli kɛ yan nɔ o ye staria ye fierté mal placé dɔ bɛ ni denmisɛnnin ninnu nalen u ka intégration na ne k'u ma n'aw nana école la aw bɛ bɛɛ fo ni nana mɔgɔw bɛ accepté i b'a ye Mali la yɛrɛ n'i tagara hali jama la n'i ye mɔgɔw fo i bɛ bɛɛ baga faga hali n'i taara kɛnɛma n'i y'i ka mobili jɔ ni mɔgɔw bɛ n'i y'u fo u b'i ka mobili garder ye donc o ye bonya ye fɔlɔ donc entrepreneuriat monde kɔnɔna na i b'a sɔrɔ cɛw de bɛ yen ka caya ka tɛmɛ musow kan donc n'i ye bonya bila ɲɛfɛ respect ka mɔgɔw respecter k'u placer d'u ma misali la i bɛ dɛmɛ caman sɔrɔ ne filɛ nin bibi na n bɛ se ka fɔ alhamdulillah an ka cɛkɔrɔba ninnu bɛɛ que ce soit Musadɛk Manju ne seriw fɛn fɛn ma ni n ka problème ye u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ka sɔrɔ somɔgɔya t'an cɛ et je pense qu'à caman bɛ sɔrɔ bonya ni éducation fanfɛla la ça c'est très important au Mali n'i y'o kɛ honnêtement i tɛ pan mais kuma dɔ la jeunes bɛ ɲinɛ mɔgɔw ni fierté bɛ na kosɛbɛ u fɛ u ye staria ou bien u bɛ fɛn dɔ kɛ alors que non o de la i bɛ fɛn bɛɛ perdu n'i y'a ta dɔɔni dɔɔni yɛrɛ an ka culture kɔnɔna la fɛn bɛɛ bɛ donc o côté la ni ne kan ka hakilina di i bɛ bonya matarafa kosɛbɛ n'i y'o matarafa fɛnɛ i b'i ka formation kɛ n'i ye formation kɛ i bɛ wuli ka don an ka structure kan k'a ɲɛɲini ka information ɲɛɲini kosɛbɛ n'i y'o ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ a la en même temps ni opportunité bɛ yen projet ni fɛnw lancera fɛnɛ il faut caman b'a fɔ n tɛ mɔgɔ dɔn n t'a sɔrɔ ne tɛ papaden ye ne tɛ mamaden ye o tɛ mais i b'a dɔn ko a caman fana bɛ ten c'est vrai que papaden ni mamaden bɛ se ka kɛ mais ni ne ye baara challenge ta k'a lajɛ ne t'u dɔn ne yɛrɛ bɛ dɔw dɔn u ma taa digira ne la walayi donc ni cɛsiri ne yɛrɛ ye concours caman kɛ international la papa ni mama ni dɛmɛ a la quoi donc c'est vrai que kuma bɛ ne y'a ye blocage de mɔgɔ caman bolo tellement mɔgɔw ye déception sɔrɔ ça fait que u b'a fɔ ko ni i tɛ mɔgɔ dɔn i tɛ taa a kɛra an ka jamana réalité yɛrɛ alors que o yɛrɛ tɛ mɔgɔw kan ka vraiment k'i cɛsiri c'est vrai que n'i tagara kuma dɔ la i tɛ taa a bɛɛ la mais n'i banba kosɛbɛ k'i ka projet bila ka taa i bɛ se ka a sɔrɔ sisan nɔ projet caman bɛ na mɔgɔw b'a sɔrɔ relation b'a la dɛ mais ni relation t'a la fana a bɛ ɲɛnabɔ en fait a faamuna mais i b'o sisan to ka formation kɛ ka to ka taa don structure kan k'i ka fɛnw ɲɛfɔ i n'a fɔ sa dɔ bɛ yen nɔ a hakilina b'a la a ye donna structure kan mais dɔ ye i ka manamana ko dɔ ta k'a ɲɛsin a ma o kɛra sababu ye k'a décourager bon n'ale dun ka baara yiriwara o bɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye développement ye jamana ma mais ni o cas ninnu nana sisan a bɛ se ka gérer cogo di balimamuso i y'a kuma fɔ fo ka n farimaka si cɛ parce que ne yɛrɛ kɛra victime ye o ko la siɲɛ caman an ka société réalité dɔ i kana sɔn parce que au final muso ka fɛn bɛɛ y'i ka dignité ye n'i sɔnna a ma n'i kɔrɔla ka se wagati dɔ la i ɲugun de bɛ n'i yɛrɛ minɛ o ɲugun tangali ka bɔ i kan fura t'a la seli t'a ɲɛnabɔ fura t'a ɲɛnabɔ parce que i yɛrɛ ye min ta a ma ɲi nɔ donc ni mɔgɔ min y'a ta k'i sɛgɛrɛ i b'a tigi bila a place la i bɛ taa i b'a di ala ma honnêtement ne bɛ n ta bila o minɛn kɔnɔna na an ka société réalité don mɔgɔ caman bɛ sɛgɛn hali an bɛ npogotigini minnu ta an ka service commercial la n'i yɛrɛ nana an bɛ formation de kɛ i kunna ni bɛ supermarché ninnu caman na o bɛɛ ye victime ye u bɛ npogotigininw ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ na k'u hakili yɛlɛma ou bien ka ko dɔw proposer u ye donc sisan yɛrɛ an y'a don formation de kɔnɔna na parce que ni kuma ɲɛfɔra mɔgɔ ɲɛ fɛn ma ɲɛna i bɛ sigi n'a ye i bɛ préparer donc sisan nɔ ne fɛ yen kɔni ni npogotigini fɛn fɛn nana an ka réseau ninnu kɔnɔna na an b'u bɛɛ former k'a f'u ɲɛna i kana sɔn i k'i yɛrɛ lasago kosɛbɛ je pense que n'an y'a daminɛ ten cogoya la caman bɛ bɔ a la c'est vrai que an ka société a bɛ an ka société kɔnɔ mais bɛɛ tɛ bon an bɛ se k'a fɔ bi bi in na mɔgɔ caman bɛ u bɛ mɔgɔ dɛmɛ bi bi in na ne bɛ Mali impôt directeur yɛrɛ ta
bara bɛɛ bɛ siran impôt ɲɛ bɛɛ bɛ siran wallahi ne bɛ fali fo kosɛbɛ parce que ne bɛ sɛbɛn créer tuma min na ni gɛlɛyaba sɔrɔ sani n ka document sɔrɔ o b'a sɔrɔ n bɛ bɔ télé la n bɛ kuma caman kɛ parce que n bɛ conférence kɛ ale ye ne dɔn ten tɔ de ne ka dossier dɔ tun bloquélen don a ka yɔrɔ la a don yɛrɛ ne tun jigira tigɛ la ne ko ne b'a bila parce que musokɔrɔba dɔ tun bɛ yan ne taara kun yɛrɛ la a tun bɛ ka ne sɛgɛn donc a don ne ko n bɛ bɔ ka taa n ye n tonton dɔ de wele o ko n ma ko entreprise mun yɛrɛ ma créer k'e bɛ gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o la réseau relation bolo u ye Fali wele n taara Fali ko mais k'i ka document bɔra a ye n ka document di yan wallahi fo bi ni ne mago sera a ma ko la a bɛ n dɛmɛ donc ale ɲɔgɔnna caman de bɛ Bamakɔ yan nɔ n tɛ se k'a citer yɛrɛ donc tout dépend i bɛ don mɔgɔw kan cogoya min na fɛnɛ donc n'i donn'o la a b'i dɛmɛ kosɛbɛ alors qu'ale ye impôt directeur ye bɛɛ bɛ siran ne yɛrɛ tagara fo yen ka n ka dégustation kɛ ka produit yira impôt kɔnɔnaw ni fɛnw bɛɛ la Mali la yan donc n'i sera direction ninnu caman na hali ni directeur yɛrɛ tɛ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun b'i dɛmɛ dɛmɛ fɛnɛ hinɛ Mali mana kɛ cogo cogo an ka hinɛ in fɛnɛ bɛ yen nɔ donc an tɛna bɛɛ kɛ négatif ye an ka kɛ positif ye an b'a fɔ fɛnɛ ko wagati dɔw la muso de ka jugu a muso ma surtout ka kuma lase i bɛ k'a fɔ ko a daminɛ la musokɔrɔba dɔ bɛ a y'i sɛgɛn i yɛrɛ tɛ dɔn kun min don ni o cas nana fana i bɛ se k'a gérer cogo di ani i bɛ se k'a fɔ fɛnɛ muso a bɛ se ka financement sɔrɔ cogo di stratégie la quoi pour que ka financement sɔrɔ ni projet hakilina b'a la muso ka i ye question fila posé i ni ce c'est vrai que muso ka jugu kosɛbɛ a muso ɲɔgɔn ma honnêtement an kan ka bɔ o kɔnɔna na je pense que an ba kunda génération dɔw bɛ yen olu ta tɛ se ka b'u la tuguni n'i yɛrɛ entrepreneur ye i bɛ empathie développer kosɛbɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ min ka ɲi ma ni mɔgɔ min man ɲi ma i kan ka humainement k'o détecter c'est vrai que muso caman bɛ yen nɔ génération dɔw yɛrɛ bɛ yen ni anw yɛrɛ gɛrɛ n'u la c'est très difficile ne yɛrɛ au début u tun bɛ ne humilier jama la u bɛ fɛn bɛɛ f'i ma parce que n'i nana Mali la ni Ala ye tɔgɔ min d'i ma ou bien k'e ye ko dɔ kɛ mɔgɔ tɔw m'o kɛ i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ i b'a fɔ karisa b'a yɛrɛ bonya mɔgɔw ma mais n'u ni gɛrɛla ɲɔgɔn na n'u y'i dɔn u yɛrɛ bɛ tila ka kuma ka yafa ɲini i fɛ donc muso ka jugu a muso ɲɔgɔn ma ne yɛrɛ ye mun acté sisan an ka génération na ni fɛn fɛn ka projet bɛ yen n'i ye ne wele ne bɛ taa ni ne y'a ye ne b'a liker ne b'a partager ni ne kan k'i dɛmɛ n'i nana ne fɛ yen ne b'i dɛmɛ o ye ne ni ne y'a ye mun ye juguya kɛ ne la musokɔrɔba kunda ne bɛ éloigner i la an ka i b'a dɔn nafa t'a la parce que n'i ye hali an ka bayɛlɛmali domaine ta k'a lajɛ Mali marque yɛrɛ Made in Mali minnu bɛ dilan Mali la yan k'a fɔ k'an bɛ est-ce qu'an bɛ 1 million de produits feere an t'a feere produits importés-lenw b'an dominer donc n'an ye juguyaba ninnu kɛ ɲɔgɔn na nafa foyi t'a la donc i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ musow bɛ yen muso b'a c'est vrai que musow ka jugu ɲɔgɔn ma mais i b'a sɔrɔ an ka génération in na ouverture d'esprit bɛ ka na n'i ye dugu caman ta k'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ réseau de femmes bɛ créer u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ ye exemple ɲumanba ye o la olu ka génération sisan i b'a sɔrɔ caman bɛ yen tout le monde brille u bɛ briller ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn jukɔrɔma tintin donc Mali la yan réseau bɛ yen nɔ an yɛrɛ ka réseau bɛ an b'a essayer ka ɲɔgɔn dɛmɛ mais personnellement nafa foyi de tɛ nin juguya in ni nin keleya foyi na mais génération dɔ bɛ yen an tɛ se k'olu ta b'u la tugun o kɔni ye réalité i wolola ɲɛna i wolola ɲɛna i tɛna a ɲɛfɔ ɲɛna e tɛ foyi ye wa kuma y'o ye des fois n'o bɔra yen fɛnɛ i ka question filanan ko ni hakilina ninnu b'i la ni hakilina b'i la i b'a fɛ ka i ka entreprise créer i yɛrɛ ye an b'a fɔ i b'i ka projet sɛbɛn hali n'i ma kalan i b'a essayer ka gɛrɛ structure dɔw la entreprise bɛ se ka créer yɔrɔ min na pour un début i obligé tɛ ka entreprise ba créer ni fɔnba ye entreprise individuelle fɔlɔ yɛrɛ o bɛ créer ni 2000 de n'i y'o créer o bɛ se k'i identifier o créer nafaba de b'a la parce que n'i y'a kɛ a bɛ se k'a kɛ ni projet nana n'o ye document di i bɛ dɔn i bɛ taa n'o bɔra yen sisan nɔ API agence pour la promotion des investissements entreprise bɛɛ bɛ créer olu de fɛ
agence dɔ yɛrɛ b'olu fɛ yen o tɔgɔ ko human center o degelen no musow dɔrɔn de kama ka musow dɛmɛ n'i wulila k'i senso olu ma k'u ɲininka hali ne bɛ namasa de feere ne bɛ dumuni de dilan ne b'a fɛ n dɛmɛ pour que n ka se ka yiriwa i b'a ye u b'a ɲɛf'i ɲɛna k'i ka entreprise individuelle créer n'i y'o créer i ka documents bɛ t'u bolo i n'u bɛ t'u contacter la sisan nɔ réseau WhatsApp yɛrɛ b'u bolo ni opportunité fɛn fɛn nana Mali la u b'a bɛɛ bila a kɔnɔna na après i bɛ kɛ mɔgɔ ye fɛnɛ min b'i connecté réseau la i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ zaba institut an ka réseau bɛɛ bɛ TikTok Facebook LinkedIn an bɛ fɛn bɛɛ bila anw bɛ yen mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ musow dɛmɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ réseau kan donc i bɛ gɛrɛ olu la n'i gɛrɛna olu la i bɛ gɛlɛya fɛnɛ ka contenu dɔ créer banque la hali n'i bɛ to ka 2000 1000 bila a kɔnɔ i b'a bɔ ka mouvement kɛ o fɛnɛ ka ɲi kosɛbɛ comme ça ni projet nana i b'a sɔrɔ olu ka documents tɛ dɔwɛrɛ ye entreprise créer li i ka pièce d'identité i ka carte nationale de résidence min bɛ taa polisi la ale n'i ka banque document n'u y'olu fara ɲɔgɔn kan sisan k'a di projet dɔw yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ b'i ka business plan monter ka dɛmɛni don i ma n'o tɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ k'i ka taga mɔgɔ dɔw fɛ yen min b'i dɛmɛ k'a monter donc ni i b'a fɛ ka kɛ ni kɛnyɛrɛye baarakɛla ye i bɛ kɛ ni ko ɲɛɲinina de i bɛ ko recherche kɛ information kɔni ka k'i bolo wa n'i ye salon fɛnɛ kunbɛn ani foire baw i kana to so dɛ wuli ka taa i k'a ɲɛɲini wa ni ambition fɛnɛ b'i la i b'a sɔrɔ jɛkulu caman bɛ yen min bɛ mɔgɔw former gratuitement jeune chambre b'o la association caman b'o la i bɛ gɛrɛ olu fɛnɛ na ka baara dege mais sisan denmisɛnninw ka teli n'u nana stage yɛrɛ la u b'a fɔ ko ka sara d'u ma directement k'a bɛɛ sɔrɔ alors que i bɛ dɔɔni ɲɛɲini de dɔɔni fo ka ɲɛ sɔrɔ a la i kɔni t'i sigi so k'a fɔ k'a bɛ na a t'i sɔrɔ yen n'i wulila kama ni Ala sɔnna ma i b'a sɔrɔ a faamuna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fɛnɛ ka weleli kɛ k'u hakilinata di ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo ka kɛ an ka dakun kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi tɛ a la nɛgɛjuru sira ye bamanankan na 93 91 62 92 bɛɛ lajɛlen folen n'u fɔ aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ɲɛna fana n'a y'an wele n'an m'an sɔrɔ a bɛ hakɛ to n'an y'an sɔrɔ a bɛ hakɛ to a b'aw mabɔ teriw la walima k'u faga n'an m'an sɔrɔ fɛnɛ a b'aw timinanja aw kana décourager weleli la bɛɛ lajɛlen folen no yanni kanibagaw ka don Sima Mali maaw ka spoti an b'o lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni appel ye. Daminɛ Mali la an ka usine bɛ ciment dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ ciment dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka chantiers kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu ciment sugandili bɛ kɛ ni wolomali de a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 ciment in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira chantiers kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don chantiers kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni ciment kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka ciment dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka chantier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la ciment an ka baara. An bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na aw bɛ se ka weleliw kɛ k'aw hakilinataw di ne ɲininkali b'aw bolo k'a kɛ an ka dakun kan aw bɛ se k'o fana kɛ an b'a fɔ aw ɲɛna nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 62 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka dakun kan ni o de ye musow a bɛ se k'a cɛsiri cogo di sira jumɛn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye fanfɛla la walasa k'a kɛ sababu ye ka yiriwa ladon jamana kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna ni i ko ko farafinna i ko ko muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka développement hukumu kɔnɔna na parce que jɛnatigɛ fosi tɛ kɛ ni musolakaw tɛ ani fana ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la ni o dɔ bɛ tali kɛ hakilina bɛ dɔw la mais i t'a dɔn i bɛ na allo
allo na wili na masoro timina jaw kana décourager wili la hakina me ge matcha manu sigli menu ga hakina utado ubina labara to ya mununa absega wili luke ka nyinga luke abe fe ka tasra munu fe na me se ka munu jabi okum konna na bashi foshite ala allo allo ani kanu bagawte ka nyawan soro khanya bi ko sebe aw kana décourager aw timina jawili la ko sebe bela jeni fulu nunu wakati na fulu okum konna na be abusa no fu ya fu ko difar ali jem kan kanu baga jonjo ko sebe ama fu allo ambe age to nim ka aw timina allo allo ambe haga to ni nge kanu ba o fe a ko timina jawelilla minu ba welila nu te kan soro ambe la misa sisma fo ya no fo buguni ale fene jam kan kanu ba belebele allo aba fu ko sebe a timina jawelilla ambe haga to ni ka o fe redi abena for réseauté ka sombi ko sebe allo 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 ayo timina jawele lambe haga to ni ka fere di numero bagana kana biko ton saba biko ton kilo bioron cheki biko ton fla allo allo technicien abu jabati problème membe allo allo oh ambe haga to ninke kanu ba ko fe ko sebe bi téléphone table yala adabe on yara dila amba be fu ko be wala ni mando men be kay si kan wala nu te kan sura amba be fu ko sebe alsa amito ningal jabi ko kum kon nana madam balmam so chama mi fe ka ningal ke nala sonama do yara fana amina e aisa tata anabi jaga masala no fe wala sa ka wala lu ke to ga mununa aba ko famia lu sura amba be fu ko sebe aketu nini yara de do e amsa amito ningal jabi ko kum kon nana e kamari ka fo ma chama be no e akinna no chama bula i yere be se ka fanya na amebu mu ne ko bi Afrique yere konna na Franfina kono Mali yere jamana kono muso ba jumene be no mu yere be inspiré nam se ka fo mo be se ka i ha o ka hakilna oneta ka baraka no jamana yirwa ho bun kono il question nga gelen ko sabe parce que muso chama be munu be ne inspiré Afrique konana Afrique ko kan fene et Mali yere konana fa parce que ni be Mali la ibe Mali et société fene laje et ni reflet pour que ka ali ka se ka ngadu gérer ka entreprise ke ka projet ou ke ni gerem ba u chamana ku lame et ni ali madame Gakou Salimata Fofana trop fois 600 et ay baraba ke jamana ministre korodon et ni garan ali ni inspiré ko sabe parce que ni ala jadin chama babu la dum be entrepreneur bawi ni ali ka carrière laje ka dum laje bi et il veut question chama il va poser hier kon il va poser et nga carrière d'amener fenena ngerana et toi muso dans la France aller des muso folay mon entreprise côté la CAC 40 là nyani ngo comment elle a fait parce que dum babulu a dinga ou fene entrepreneur bawi
et a denkɛ dɔ yɛrɛ bɛ Nokia représenté a Nokia et architecture représenté Afrique jamana bɛɛ la ale ko ne ma k'ale voyagera kosɛbɛ tout le temps mais ale bɛ temps fitinin mun sɔrɔ n'a denw ye o temps ninnu c'est très impactant ale bɛ u lamɛn a b'u éduquer a b'u bilasira pour que tin ka don ale ni denw ninnu ni ɲɔgɔn cɛ et ni y'o o bɔ yen fɛnɛ et ne bɛ sanni kɛ muso dɔ bolo an ye sanni daminɛ mais sisan an bɛ coopérative yɛrɛ gérer ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Jakite Aminata ye Sabalibugu sugu la muso cɛsirilenba de don a bɛ conteneur produit de lajigin Mali la sugu kɔnɔ n'i y'a ye na an ka yiridenw kungo kɔnɔ yiridenw n'i y'a ye des fois i b'a fɔ ko non nin tɛ tan n'i gɛrɛ olu la i bɛ caman kalan a sugu bɛ kɛ ten cogoya la donc pour que kana mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ wa ne bɛ livre caman kalan fɛnɛ donc n ye opéra ka livre kalan k'a ka parcours lajɛ a ye inspiré kosɛbɛ et ni ne bɛ livre minnu kalan i b'a sɔrɔ des fois femmes politiques ani femmes entrepreneurs b'olu de ka livre kalan kosɛbɛ et pour que k'an inspiré n'a ye donc n tɛna mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ a niveau la parce que ne bɛ gɛrɛ an ka musokɔrɔbaw caman na k'u ɲininka que ce soit Mali ou Mali kɔ kan pour que ka taliku ka lamɔ kan ale ni ka taliku ka ko kan pour que k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye parce que a ma nɔgɔn kosɛbɛ mais a mana kɛ cogo cogo kɔni mɔgɔ kelen y'i marqué kosɛbɛ fo i b'a halisa i hakilina min ta k'i ka baara min kɛ i yɛrɛ ye fo courage donni na i b'a tɔ kɛ hali sɛgɛn ni a degun minnu b'a kɔnɔ i t'o yɔrɔ jate o honnêtement ni n ko n bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a bɛ kɛ Wangiri Mata ye ale ni n bɛ se ka n ba yɛrɛ don o kɔnɔna na parce que ne mana n bamuso ta k'a lajɛ ala sisan yɛrɛ ne b'a fɔ n ko mama ko ne bɛ taa plainte don i contre la n'an bɛ taa ɲɛfɔ polisi a bɛ yɛlɛ parce que an fitinin ma ka ne to second cycle la Sevare allo ani bara non nse kɔni baasi t'aw la alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Babari Kanta ka bɔ Yɔrɔ an b'i fo i hakilina ye jumɛn an ka jamukan da kun kan ne Babari Kanta ka bɔ Yɔrɔ ne hakilina ye min ye a ka jamukan in kɔni a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ a bɛ k'a lamɛn a diyara n ye o de kama ne y'aw wele k'aw fo foli diyara n ye an b'aw fo ala k'a ta fanga d'a ma amina yarabi merci k'an bɛn ami ala ko duwawu bɛɛ lajɛlen an b'i fo no an fitinin ma a kun bɛ yawuru dilan donc an kun bɛ yawuru nɔnɔ litiri 100 litres fo 200 litres an b'o sin sɔgɔma n'i bɔra école la ka na an b'a bɛ kolikoli machine na so a kun kɛlen don ka mɔgɔ 3 ta nɛgɛso b'u bolo olu bɛ taa livrer Sevare donc i kun b'o gérer n'o bɔra yen i bɛ tobili kɛ n'o bɔra yen an bɛ tuma fɛn fɛn dun so kɔnɔ a bɛɛ bɛ san quasiment n'an ka sɛnɛ foro la i b'a sɔrɔ samedi dimanche de fɛ an bɛ jɛ ka don mobili kɔnɔ ka taa Somadugu ka taa bɛɛ san ka na ni jaba saison sera an bɛ jababa tigɛ k'a ja k'a mugu bɔ ni jaba saison banna n'i bɛ naji tobi jaba mugu min bɛ yen i b'o ta k'o k'a la k'o kɛ naji la ni dugu jɛra sɔgɔma fo 20 heures repos tɛ yen i bɛ baara kɛ donc ni ne ba dɔgɔmuso yɛrɛ ni min kun dɛsɛra den na Bamakɔ i b'o bila ka taa Mopti o ma tiɲɛ t'a fɛ yen donc o rigueur nin de kɛ a y'an dege entrepreneuriat la depuis le bas âge voilà ale fana ɲumanna k'ale m'a ta ale la ale y'a ta a ba la donc o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye ba se jaabi i b'a dɔn ne mamuso Salo dɔ nana a ka juru dɔ sara an ka duba kɔnɔ ale tun ma kalan dɛ mais julamuso commerçante ba de kun don a bɛ taa marchandise ta Côte d'Ivoire parce que elle est descendante des familles minnu bɛ woro feere o Jɛnɛkaw donc a bɛ taa marchandise ta Côte d'Ivoire ka na n'a ye n'a nana n'a ye Barilabugu sema kɔnɔ a b'a juru don musow la
ka se k'a feere kaye b'a bolo a denw b'a sɛbɛn dɔw ni dɔrɔmɛ 10 se b'i b'a sara ni 110 se b'i b'a sara ni 20 se b'i b'a sara donc ale kun b'o de kɛ n'i y'o ta k'o lajɛ il y a 40 ans c'est comme microcrédit social dɔ de kun b'a bolo a ka jago kɔnɔna na donc ni ko n bɛ muso fɔ n bɛ tali kɛ an ka so kɔ kana kan o yɛrɛ ye exemple donc ne yɛrɛ so ne tonton caman bɛ ne wele de ko julamuso n kɛra ni n tɔgɔ man ɲi a faamuna an b'i fo olu ko ninnu na kosɛbɛ i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna musow yɛrɛ dama a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka taa ni ɲɔgɔn ye parce que i n'a fɔ ne bɛ transformation domaine kɔnɔ e bɛ transformation domaine kɔnɔ an bɛɛ bɛ baara kelen na e kelen tɛ se ka Mali bɛɛ servir ne kelen tɛ se ka Mali bɛɛ servir n'an farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ juguya ma k'a la ɲɔgɔn rancune ma k'a yala jamana bɛ yiriwa an bɛɛ b'an ka sɔrɔta sɔrɔ fɛnɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la walasa musow ka fara ɲɔgɔn kan o hukumu kɔnɔna na parce que an bɛ don min na i ko bi ne bɛ fɛn kelen feere dɔrɔn e ne kɛra sinama de il faut k'an ka bɔ o ko in de kɔnɔna na nafa foyi t'a la c'est vrai que n'aw bɛ fɛn feere sisan nɔ Mali kɔnɔ a bɛ kɛ sinama ye hali n'aw yɛrɛ tɛ sinama ye i b'a sɔrɔ réseau bɛ créer aw kɛrɛfɛ k'aw bila ɲɔgɔn na an sannikɛlaw yɛrɛ ni commentaire bilalaw donc o man ɲi kosɛbɛ i mana jamana caman ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ fédération bɛ yen u bɛɛ bɛ domaine kelen na fédération des riz fédération des producteurs de jus i b'u bɛɛ ye u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que k'u ka domaine la walawala donc musow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di musow bɛ fara ɲɔgɔn kan ni baara ka di minnu ye a ka di u ka fara réseau caman bɛ yen bi minnu bɛ baara kɛ ka ɲɛ n'i bɛ kɛ n yɛrɛ ye bayɛlɛmali domaine kɔnɔna na réseau fêtière minnu créelen don pour que ka muso jɛkuluw dɛmɛ gɛrɛw la i k'u ɲininka i bɛ se ka don u kan cogoya min na n'i y'o kɛ u bɛ u ka frais d'adhésion f'i ye an yɛrɛ ka jɛkulu bɛ yen nɔ nala c'est vrai qu'au début Mali gouvernement kun b'an dɛmɛ ka taa salon na kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ de sisan an b'an ka cagnotte créer ka wari k'a la ou bien ka jɛ k'a sara k'an ka minɛnw labɔ ka taa salon kɛ kɔ kan a ma nɔgɔn dɛ mais an y'a faamuya kɛ an kan ka fara ɲɔgɔn kan donc o wagati o hukumu kɔnɔna la i mana ye des fois i b'a sɔrɔ hali réseau kan musow bɛ kɛlɛ ni fɛnw na ko marché ko kɛlɛ nafa foyi t'a la ka sɔrɔ an kan ka vraiment ka sɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lamɛn hali ka ɲɔgɔn dɛmɛ innovation kunda ka marché sécuriser fɔlɔ parce que n b'a fɔ tuguni i mana an ka produit bayɛlɛmalen fɛn fɛn ta Mali kɔnɔ yan domaine bɛɛ produit importelenw bɛ mun sɔrɔ an t'a sɔrɔ donc anw minnu bɛ yan an ma ca an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw yɛrɛ b'a projet kan an ni réseau dɔw bɛ ka baara kɛ pour que an bɛ se ka marché made in Mali la yiriwa cogoya min na kosɛbɛ en tout cas an kan ka ouverture d'esprit cultiver kosɛbɛ yɛrɛ de pour que an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'an y'o kɛ o de bɛ jamana développer wa an bɛ ɲinɛ mun kɔ fɛnɛ anw ka entreprises de b'a to structure de communication bɛ marché sɔrɔ cabinet comptable bɛ marché sɔrɔ État yɛrɛ ka structure dɔw bɛ olu fana bɛ balo anw na parce que an bɛ droit sara an bɛ fɛnw sara donc an kan ka sɔn yɛrɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ hakililajigi kɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ɲɛna i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na araba o araba an bɛ imamu wele ka na an ni ale bɛ jɛ ka masala aw yɛrɛ de bɛ weleliw kɛ degun bɛ aw kan problème bɛ aw kan ka weleliw kɛ k'aw hakilinataw di ka kuma u kan imamu bɛ mɔgɔw aw bilasiraliko ɲuman na an y'o boloda an ka jɛmukan Saint-Esprit na ni u kan ka kɛ mercredi o mercredi k'a fɔ aw ɲɛna ni ala ye sini yira na ni imam bɛ kɛ yan nɔ aw bɛ weleliw kɛ k'aw ka degun fɔ société kɔnɔna na furu kɔnɔna na balimayaw la o n'a ɲɔgɔnna caman a kan ka ladilikan minnu di aw ma aw bɛ faamuyali sɔrɔ aw kan ka taa sira minnu fɛ a b'olu bɛɛ kɛ aw ye ni ala sɔnna aw ma i bɛ se ka kuma kuncɛ kuma jumɛn de fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye ne ka kuma kuncɛ kuma kɔni ye foli de n bɛ an ka lajɛbaga bɛɛ fɔ ani Serifula kanubaga bɛɛ ye foli minɛ n b'aw yɛrɛ fɔ aw ka baara la an ye foli minɛ
ala ka baraka don aw ka baara la ala ka taɲa amina rabi ala ka jamana basigi ala ka jamana sumaya amina ala ka baraka don an ka baaraw la amina rabi olu de bɛ kɛ ne ka kɔrɔfɔ laban an y'o faamu an bɛ sima maaw ka jɛmukan lajɛ ka sɔrɔ ka jɛmukan kuncɛ ni ala sɔnna a ma an k'o lajɛ fɔlɔ. A bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ ciment dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ ciment dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka chantiers kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu ciment sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 ciment in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira chantiers kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don chantiers kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni ciment kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka ciment dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka chantier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la ciment an ka baara. an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ bataki kelen nana ni o de ye k'i bɛ se ka ladilikan jumɛn di kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ma surtout sifinnaka minnu bɛ fɛ ka baaraw entreprendre surtout bololabaara o ni kɛnyɛrɛye baaraw. Hakilina min bɛ yen k'o fɔ o la c'est que n'i ye muso entrepreneur ye i ka i cɛsiri kosɛbɛ i ka cɛsiri ka jugu ni cɛmanw ta ye i b'i cɛsiri i bɛ formation kɛ i bɛ wuli k'a ɲɛɲini kosɛbɛ ka gɛrɛ structure étatique la entreprise bɛ créer yɔrɔ min na ale ni projet ni programme ye minnu tɔgɔ mɛn i kana siran i bɛ wuli i bɛ gɛrɛ u la i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ information sɔrɔ kosɛbɛ n'o bɔra yen an y'a kuma fɔ kosɛbɛ i ka s'i yɛrɛ la kosɛbɛ i mana proposition fɛn fɛn sɔrɔ i k'i miiri i ka dignité la i k'o garder parce que au final o bɛ kɛ n'i ka force ba ye i ka évolution kɔnɔna na kosɛbɛ ale n'i ka an ka culture lajɛ ka bonya matarafa kosɛbɛ le respect et la considération des aînés o ye fɛn ba ye an kan ka mun don inculquer surtout génération courant ka ko la kosɛbɛ an b'i fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn waleɲuman dɔn ka kanubagaw fo kosɛbɛ foli hukumu kɔnɔna na an b'an ka technicien fo u jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ an ni kanubagaw ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi ni foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ kɛ Mohamed Keyita Abu Jabate ani Régie la Saka Kulibali an b'u bɛɛ fo nin wagati in na Mamadu Bensiri Sumana an b'a fana fo kosɛbɛ a fana cɛsirilen don jɛmukan in yiriwali hukumu kɔnɔna na ni ale ye jɛmukan in coordinateur yɛrɛ an b'a fo kosɛbɛ an bɛ kan mɛn dɔ ni ala ye sini yirana ni heure kelen na Cherifula Jabara so kan aw kan bɛn